Voilà, ok. Le second, M. Kassim du Bénin, le président de la séance. Barakallahu lakum. Barakallahu lakum. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Tous nos remerciements à Allah, le Tout-Puissant, le très miséricordieux, le tout miséricordieux, qui nous a permis de traverser cette période de Jalsa Salana, 14e édition du Mali, avec la paix, la tranquillité et la quiétude, malgré toutes les situations que vous connaissez, que nous connaissons, toutes les sensibilités qui caractérisent la fragilité de la paix au Mali aujourd'hui. Dieu a été avec nous jusqu'à ce qu'on s'est retrouvés ici sans incident aucun, sans inquiétude. Nous lui en sommes très reconnaissants. Et vous avez mes remerciements personnels. J'espère que cette fois-ci ne sera pas la dernière fois. C'est peut-être... C'est la première fois, j'espère que ce ne sera pas la dernière fois. Vous savez, nous sommes arrivés à la fin, c'est lorsque ça me rappelle l'incident du saint prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Parfois, c'est par rapport à la révélation d'Isaïe à Nasrullah ou Al-Fatir. Quand c'est descendu, il y a eu de l'émotion. Parce que c'est un chapitre qui annonce la victoire. Mais vous savez, lorsque vous allez au combat et que vous réussissez le combat et la victoire s'est manifestée, ça veut dire que c'est la fin du combat. Ça veut dire que le général en chef n'a plus sa raison d'être. S'il n'y a plus de combat, ça veut dire que ce chapitre aussi annonçait le départ du saint prophète Mohammed de ce monde. Nous avons fini la Jalsa, d'accord, c'est bien, alhamdoulilah, mais ça veut dire que nous allons rentrer chez nous. Vous serez là, nous on va reprendre la route.
bawo ko kala sito abdal danga de la o akon na yu ana baraba chen la na sa Allah bayan bon ve aba hagli jigi ala karaka ni lahle na o ko de kama vraiment abaka ni miri jenya asen kage Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Quand j'ai lu cette histoire pour la première fois dans un livre intitulé Introduction à l'étude du Saint-Coran ou bien La vie du Saint-Prophète sallam, écrit par le deuxième calife Hazrat Bashir Mahmoud Ahmad Rahimahullah, moi aussi je n'avais pas compris le message contenu dans ce discours-là. Il n'y avait qu'un seul compagnon qui pleurait à chaudes larmes. Apparemment, il était le plus âgé. Mais toute l'assistance n'avait pas compris. Mais qu'advient-il de ce vieil homme? Qu'est-ce qui se passe, ce vieil homme? Le Saint-Prophète est en train d'annoncer des grandes victoires. Et il est en train de pleurer. Immédiatement, les yeux de Saint-Prophète ont commencé par rougir. À lui d'ajouter, s'il lui était permis de donner la prééminence de l'amour pour une créature de Dieu de parmi les hommes, certainement ce serait Abou Bakar. Mais ce degré de choix est réservé à Dieu seul. Et que son message aujourd'hui est compris par une seule personne. Et c'est Abou Bakar. Et c'est en cela qu'il a conclu que, à sa mort, toutes les mosquées devaient être fermées, mais seule celle d'Abou Bakar devait rester ouverte. Islamaya yɛrɛ ɲɛfɔli walima ala ka ɲɛnama ɲɛfɔli ko maa min gafe in sɛbɛ o ye Bashiruddin Mahamudu Ahmadu ye n'o ye Ahmadiyya kalifa filanan ye a ko ale y'a kalan a kɛmɛ k'a ɲɛfɔ a kɔnɔ ko tuma min na aya in jiginna sahaba caman tun bɛ yen ko nka maa kelen ne sɔrɔla yen min su kasika o maa min ne o ye su kasika k'o kun ye o fana cɛkɔrɔba ye ko a ma mɛn ala kira yɛrɛ sallallahu alaihi wasallam mɔgɔ sɔmina k'a fɔ a ɲɛ bilenna wa a yɛrɛ taasi o jɛnyana ko waati ala kira ko wa jama cɛla bi maa min ye nin faamu ka nin aya in kɔrɔ yɛrɛ faamu a ɲɛ numan kan a ko wa o de ye min bɛ filɛ kasi la dɛ a ko kun ye jɔn ye Seydina Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu o de y'a faamu n'a fɔra ko ala kira bɛna se sɔrɔ juguw kan fo jama ba bɛ na ko kɔrɔ ye ala kira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bila kana baara min kama baara kunjɛ waati sera ni baara in kunjɛla n'a baara banna ala kira bɛ to yan mun na bilen ko b'a jira k'a fɔ ala kira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a taa waati de selen don o de kama Seydina Abubakar ye aya faamu dɔrɔn maa tɔw bɛ ka nisɔndiya k'a fɔra ko zaja rasul wal fatihu ko dayɛlɛ ba bɛna kɛ victoire bɛna kɛ ni victoire kɛra n'o ye se sɔrɔ ye o bɛna laban min na ala kira ka baara nɔgɔyara wa ala kira bɛ taa ka bɔ an cɛla de a ko baara laban baara numan n'a sera laban yɔrɔ la o ye an bɔtɔ a ja de kɔnɔ nin ko duman ba in o y'an kɔtɔ ka an kɔ don o la ko maa tasi jɛnya. Donc c'est mon sentiment, comprenez-moi, depuis que je suis venu ici me joindre à vous à votre Jalsa Salana, j'ai fait de très merveilleuses rencontres. Donc on ne sera dans quelque temps maintenant des souvenirs lointains les uns pour les autres. Cela est un peu difficile pour moi. Et je suis émerveillé par votre avancement. Je vous ai dit hier que je suis venu ici en 2011. Je ne savais pas que autant d'années vont s'écouler avant que je ne revienne. J'ai gardé autant que je peux les contacts que je peux avec des gens. Voilà une fois encore, je vais partir. Nul n'a la certitude
de la minute qui va venir après celle que j'utilise pour parler maintenant. Disons, il est, je ne sais pas, 38 maintenant, midi 38. Peut-être à 39 maintenant, c'est mon cadavre qu'on va prendre ici, je ne sais pas. C'est possible. Ça se passe comme ça. Mais voilà, je commence par sentir le vide. J'ai fait de merveilleuses rencontres qui m'ont rappelé mes premiers jours dans l'Armandia. J'ai beaucoup de choses à vous dire pour vous motiver. Je suis content de vous voir. Vous voyez, l'image que vous faites là, c'est l'image des Wa'aharina minhum, l'image des derniers compagnons du Saint-Prophète Islam qui n'ont pas vu le Saint-Prophète Islam. Vous voyez, vous avez tout sacrifié pour répondre à Dieu. Je peux traduire ça? On ne pas oublier. Ako na ya ale nyaje beka akenye ko akana jikalla ko sentiment min na le beko soro sisan ko kabi ale nana ale ni moyo nyanye kanu min me anu nyance badanya min me anu nyance ka fo soni ane bla nyambla wa garanti tamma shibolo ancela ka fo an tla se kana nyon soro ya ako garanti ba jonde bulu ako le boray malikona ya santani kele ka kon nyina nye odo ale beta atado kale be sagi ako ngane ala ya ale la se kana sigi nyona kene barka maka anga oko damene nyon fe obe kata akunje en va fe kasro ko ngono ale walada no ye leçon numa hakami soro ako ale de bodo ako an fle kene min ganiye ale me ka puma sisan talma ka garantie ta ma shibulu ako ibe ka puma multi min ngono yala multi min mi da oka e ba do ke bi no fure wa kasre ma sawa oko da ko midi 38 39 yala obi na soro balo lawa ako o garantie be jonne bulu ako yona chama bike ma bi to ko kono ka sati ako nyana ma sigi mo na nyana oka ako kuma na fe ni na nyana ko na be kata akunje an va fe abi ma tashi abi ma miri yoro jenya ako nga aka do ka fo fen chama male zukono fen chama male bolo ko nyefo ala le na do folo kado ahmadi ala o la hala yaw ani ay somi mun soro ako imbe bale kono ka fo ako nga tiara watta na ba do be kono ako nga bi mi ngonu fayre ka gele ya aka do ka fo kurna aya min fo ka fo wa akharna minhum lamma yalhaqu bihim ka fo la ka sahaba waro be sra fe kana munu malakra ye unyena ngolu be jen laban wati sahaba we ako awde do de ako faka ni famu ako nayo famu ako be bare no yama Allahu Akbar. Sallallahu alayhi wa sallam. Jai. Allahu Akbar. Donc mes chers frères et sœurs en islam, excusez mon émotion, je vous aime beaucoup. C'est difficile pour moi de vous quitter. Et on vient de me mettre la puce à l'oreille. On a un cher papa parmi nous ici, Aruna Traoré, un invité de parmi nous. On va appeler quelqu'un de l'invité de Gambie. L'invité de la liste. La Gambie, ok, d'accord. Oui. Ok. Je pensais que c'est Aruna Traoré. Non, lui, il est avec nous ici. Ah, ok, d'accord. Oui. Voilà. C'est lui qui va inviter. Ok, d'accord. Donc, on a d'autres invités parmi nous, n'est-ce pas, qui vont nous faire part de leurs impressions en ayant partagé ces moments avec nous. Ces moments de convivialité dans la dévotion. En la personne de Oumar Ba, c'est un invité de la Gambie, il est de la Jamaat islamique Ahmadiyya de la Gambie. Ako akana jigal la ko abi hakto indi ka ofe anyaji kala ka kiyen mamena kuma babulo ako kada ka soni aman ko do nyana wa ka bise ka garantie ta ma shibulo kam na nyoanye ble ako kama anyaji be ka kiyen ka ba hakto indi ke ofe ako sanza ko amana ambal make Harun Traoré wele ale bina invité min bora jamana wala kana ale bino tiki wele kana abana kada ko fo Allahu Akbar. Zindaba. Allahu Akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam.
alhamdulillah mais bɛɛ lajɛlen fo an tun y'a fɔ kunu n ko ala ye an ka jalisa a ta ko 14nan ala y'an garizigɛ maa ba fila la a fɔlɔ ale sɔrɔla ka kuma kunu min ye Benin Amir ka représentant ye an ka jalisa yɛrɛ bi session o de bɛ ka diriger ka présider invité filanan ale bɛ bɔ Gambie n'a fɔra ko Gambie o ni Sénégal olu de bɛ dan tigɛ ɲɔgɔn fɛ olu de ye frontière ye anw ni Sénégal fana frontière bɛ anw ni Sénégal cɛ donc a bɛ ko anw ni Gambie Sénégal de bɛ anw cɛ la donc nin bɛɛ lajɛlen ka yira ka fɔ an bɛɛ ye balima kelen de ye donc Gambie Amir ale ma sira sɔrɔ ale fana y'a ɲini a kɛ ɲɔgɔn fɛ min ye an fa ye Umar Ba Sahib Umar Ba ale ye Ahmadiyya président o yɛrɛ ka faaba la min ye Banjul Ahmadiyya président kɔrɔ de tun bɛ ale ye donc bon n ko président kɔrɔ o président yɛrɛ de don mais filanan ale fana ye fonctionnaire ye a bɛ baara kɛ institut min bolo o institut bɛ wele ko institut du Sahel mais institut du Sahel ale sigini bɛ Bamako yan donc ale yɛrɛ bɛ baara kɛ Bamako yan mais u ka jamana de y'a déplacé ka na Mali la yan donc a bɛ ka baara kɛ o institut in kɔnɔna la o jɛkulu in kɔnɔna la donc an bɛna ka na an fa wele Umar Ba Sahib cher président Umar Ba on vous demande quelques impressions Inch'Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. I extend my greetings to the chairman of the occasion, my brother from Benin. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ako ale be foli ɲɛsin fɔlɔ sigi ɲɛmaa ma n'o ye ale yɛrɛ balima ye ka bɔ Benin jamana kan. I also extend sincere gratitude to Amir Sahib of Mali and the Afsa Jalsa Salana and his team for a well-organized Jalsa Salana 14th anniversary. Ako o kɔfɛ ale be foli ɲɛsin an ka amiruba ma n'o ye Ahmadiyya ɲɛmaa ye Mali kɔnɔ ani Afsa Jalsa Salana n'o ye jalsa kɛnɛ min n'a b'a ka o ko labɛnba ɲɛmaa o kumana ani a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ko a bɛ bɛɛ lajɛlen fo o kumana jalsa labɛn ɲuman na. I also thank all heads of departments who helped to organize this Jalsa to be successful, as well as those responsible for cooking to serve the guests, and all those who were invited and were able to come and join this blessed occasion. Ako kɔfɛ ale bɛ foli a b'a ɲɛsin maa o maa ni e de bolo bɛ jalsa in labɛnni baaraw kɔnɔna na ko ale bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka d'a kan jalsa a labɛn cogo ale ɲɛ b'a la a ɲɛna kosɛbɛ ani i ka dɔn k'a fɔ guwakɛyɔrɔ mɔgɔw tobilikɛlaw ale bɛ u bɛɛ lajɛlen fo. And I also extend the greetings of the Amir of the Gambia, Mr. Baba Trawale, and the Ahmadiyya Jamaat, Muslim Jamaat in the Gambia, and they also prayed for the success of this Jalsa. And I attend this Jalsa also on their behalf. Ako kumana ale bɛ Gambi o jamaatu Gambi Ahmadiyyaw olu bɛɛ lajɛlen ka foli ci a bɛ u lase aw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka amiru n'o ye Baba Traore a ka folika ani Gambi Ahmadiyya bɛɛ lajɛlen ka folika ale bɛ u lase jama ma. And we also have a brother who is based in the Gambia from Kulikoro, Jalakoroba, brother Zan Samake. He was supposed to attend this Jalsa with us, but unfortunately, he had other engagements and could not attend the Jalsa, but he extends his greetings and salam to all of you. Ako balma wɛrɛ bɛ yen min bɛ bɔ Mali kɔnɔ o kumana a bɛ bɔ
Brother Zan Samake from Jalakoroba. ayi wo jala koroba o kuma na fana kun kan ka na kelen ka a ma se ka na o kuma na ale be o kuma na a balimakɛ in ka foli a bɛ o lase jama ma He was the one who introduced me to the Jamaat in Mali through Ustaz Umar Muaz. a ko o kuma na a ye balimakɛ min tɔgɔ fɔ ko ale de kɛra sababu ye ka ale yɛrɛ ni ahmadiyya jama ɲɛ yira o kuma na mali kɔnɔ yan nɔ n'o ye ale de ka sababu ye ka kumakɛla yɛrɛ ni an ka karamɔgɔkɛ ustaz umar muaz kulibali ɲɛ yira mali kɔnɔ yan nɔ So now I have to say my expressions about the Jalsa, how I feel. I must confess that I am very, very, very much honored to attend this Jalsa, 14th anniversary of Mali. a ko sisan ale bɛna kuma jalisa kan o kuma na ale yɛrɛ bɛ ka sɔmi min sɔrɔ jalisa in na ani ale bɛ ka nisɔndiya min sɔrɔ jalisa in nali la ale bɛna da se o ma ale nisɔn ka di kosɛbɛ o kuma na ale b'a yɛrɛ jate maa kunnandiw cɛla ka d'a kan ale sera ka ye mali jalisa tako 14 na kɛnɛ kan I must admit that the program was well organized and that people participated very well and that people were also very disciplined during the processing of the Jalsa proceedings because they observed silence and listened attentively to all the speakers, and the speeches that were given were very, very inspiring and educative also. a ko tiɲɛ yɛrɛ la ale sɔnna a dusukun sabatila a dusukun wasala ka fɔ jalisa in a ko bɛɛ lajɛlen sigira sen kan ka ɲɛ a ɲɛ ɲuman kan wa jama min bɛ kɛnɛ kan ko jama yɛrɛ fana o basigilen don o bɛ ka lamɛnni bɛɛ lajɛlen kɛ ni basigi ye ani hakilisigi mankan tɛ yen wɔyɔ tɛ yen o kuma na tiɲɛ yɛrɛ la ko o ye ko kɛcogo ɲuman ye ani kumakɛla fɛn o fɛn bɛ ka tɛmɛ yan nɔ ko nin bɛɛ lajɛlen ka kuma kɛcogo ale y'a ye k'a fɔ a kuma bɛ ka kɛ a kɛcogo yɛrɛ ɲuman na o kɔrɔ ye jalisa fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ ka ɲɛ sɔrɔ As it is a well-known fact, Ahmadis are very obedient to authority all over the world, and you people have manifested that confidence people have in Ahmadis, which make me very, very impressed about the Mali Jalsa. a ko nin ye tiɲɛ sabatilen ye diɲɛ kɔnɔ k'a fɔ ahmadiyaw olu bɛ se ɲɛmaa bonya na a ko wa ale ye o kuma na o dalilu wɛrɛ sɔrɔ kɛnɛ in kan yan nɔ ka d'a kan ɲɛmaa bonya ani ka sigi ka ɲɛmɔgɔw lamɛn k'aw ka kokɛcogo walima u ka kumafɔtaw k'a bɛɛ lajɛlen minɛ ko ale ɲɛ bɛ o la kɛnɛ in kan yan nɔ Allahu Akbar. So when you observe Ahmadiyya Muslim Jamaat, for us we have a single head all over the world, and the head has also representatives in each country, and we have about 213 countries worldwide. So all of us follow instruction from the Huzur Adba down to the Amir and Jamaat President and other leaders within the country. a ko jama silamɛ ahmadiya n'i ye a lajɛ a ko ɲɛmaa kelen pewu de bɛ an na kunkolo kelen de bɛ an na n'o ye khalifa ye o kumana khalifa ale ka lasigidenw bɛ jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔ jamana 213 ɲɔgɔn na diɲɛ kɔnɔ o kumana o lasigiden ninnu a bɛ fɔ o ma ko amiru ani a duguma baarakɛlaw a ko kuma ɲamanakan bɛ bɔ khalifa de la ɲamariya bɛ bɔ khalifa de yɔrɔ la ka na amiru ma ka bɔ amiru ma ka don missionnaire la ka taa présidentw na fo ka lase ahmadiya o kumana maa kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma ahmadiya baarakɛcogo de ye nin ye. So I would request and urge you to continue observing this authority that we are observing under the Khilafat of Jamaat Ahmadiyat. a ko kuma na ale b'a ɲini jama bɛɛ lajɛlen fɛ ahmadiya kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen o kuma na an ka ɲɛmɔgɔw ka dakuɲɛ ninnu minɛ ni barika ye k'a dɔn k'a fɔ a bɛ daminɛ kalifa de la ka jigin ka na fo ka na se anw ma o kuma na ni kumakan min bɔra ɲɛmɔgɔw da kɔnɔ an ka a lajɛ ni o lajɛlan ye k'a minɛ ni o barika ye. So when you look at it, Jalsa Salana is sort of a school. It is for Tarbiyat. It's a training forum where Ahmadis gather for 3 days, and through the gathering, they are trained to be spiritually uplifted in their endeavors towards Allah. And this is exactly what we have done. And one thing also that made me very impressed is about the congregational tahajjud prayers. This is something which is very, very important, tahajjud. And it is training us, even as individuals,
after the Jalsa, we should continue to nurture this training we have been taught in this Jalsa. Ako jalsa salana ye kalanso de jalsa salana ye kalangero de wa ikado ngafo famucha masoro yoro ye jalsa salana kinedi woli sababu ya so ambe fara nyonga kle saba en kona na ambe famucha masoro o kona ambe fara kuni chama fana soro mimbe ansuga ke anga dine koka ako femi jara ale kosobe fana ka fara ni bela geleka ko ode super nafly afo mi makuta hajudu kuma kuta hajudu oye bara mi kan akestra me makri na bela gelefe ola ame je ko mi nga klesa ba ko nana ni ansigina kata anga kayoro la ko bela gele kan ajja ki hakili to ala ko ke ikakabolo e ko fara ichuka. So I would also request especially the young wing of the Ahmadiyya, that is the Kudamul Ahmadiyyat, because they are the future of the Jamaat. So they should take up their responsibilities so that there will be a continuity. When the old people are retired, then the Kudam will come up and continue the Jamaat to another level. Ako abani ni Ahmadiyya kudamu fe abifomi mako majlis kudamu Ahmadiyya shifila kanu oluka jija ka farfonita okumana ka makoroba ladigi barakono kadaka makoroba nunu timna ka boy ko shifila kanu olu timna kana jokene kono ako sababu yako sabani ni shifila kanu fe okumana oluka farfonita ka jija ka Ahmadiyya mne ni ko sebeye. And we should not also forget the Lajna, that is the women, because they are responsible for training of the children before they become Kudam. So they are also very important in attending Jalsa so that they learn good behaviors and then imbibe those in their children. Ako nyina manga ke ambalaka ko ruwe lajna imai lahi kumana muso kadaka ko olu debe lamo ani ladabu olu debe akunfolo di deuma yasa olu kase ka shini ma serewi ako la muso kan ajija kan na Jalsa keneka anga ajija choko belaji naka nani muso ye Jalsa keneka yasa olu fana kana famia nyumo soro ka famia sanmo soro o be segni famia munu ye kata odu demsenu kasika wuli nayi ka keshini masero wi. Okay, I also appreciate the prize that Amir Saif has awarded to me in this Jalsa Salana, and I dedicate that prize to the Ahmadiyya Muslim Jamaat in the Gambia. Ako bonyami indira ale makene kono yanno Ahmadiyya Amiru fe o dumlo minke ale ako o jara ay kosobe albe dumlo yi okumana abe anyesi aka jamana Ahmadiyya klin na bela jelma ka jira ka fo dumlo yi amadi ale kelembe ma nga akara bunyeye anaka jamana Ahmadiyya bela jelma. So to conclude my statement, I will pray to Allah to enable us to gain the blessings that Imam Mahdi alayhi salam has prayed for all those who endeavor to attend Jalsa, and praying that may Allah accept Imam Mahdi's dua on all of us and return us to our homes safely. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ako akakuma laba ode dugoye ka nyeshi bela jelema wa be dugo ke Imam Mahdi alayhi salam ay dugo min ke kabla Jalsa nabakri na bela jeleye ale be Allah subhanahu wa ta'ala diri alaka o dugo yimne ankri na bela jeleye abe dugo ke alaka Jalsa sunje herela alaka sigine ankri na bela jeleye herela kata ahadi me osoro herela. Wassalamu alaikum. Wa alaikum salam. Allahu Akbar. Zindabad. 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 Allahu Akbar. Alhamdulillah, mamunu be gun anga dunan bamunu klala kuma na tan o de an fa ye an fa Fajala Dambele. Fajala Dambele ale anga ladala kumala silaw Mali yɛrɛ kɔnɔna la Mali yɛrɛ ka ɲɛtaga se ka sabati cogo mun na olu ka kulu o représentant o de bɛ an fa ye a sigilen bɛ san donc an bɛna ale wele kɛnɛ kɔnɔna la a bɛna fila fɔ nabaga bɛɛ lajɛlen inshallah ka fɔ Fajala Dambele. M'a yira k'a fɔ ni ale tilala o ye an ka invité ka kuma jɔli ye nin yɔrɔ in na ale an ka maa laban inshallah. Bada
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد صلى وسلم الله عليه وسلم. adamneni alaba ala ka be kanga here ala folen kofe ka ala barika daka ala wale nyuman don ala mini o kakan sanga ani wati bela jelena ambi soli kata kira belebele bayinga mi muhammadu rasulullah ye kira poloni kira lagare ala kando ala kira horomana je ani lahara mbi foli lase mao mani oyera nyina jalsa keneka chema wali musoma deni wali mogoba mbi foli lase abela jelema ka ala deli ala ka ani abela jelen sara sara chko nyumana muna anga seka yansoro ka seka jalsa inke kechko nyumanyana do de ye alabe Muhammadu ye alabe kabini Muhammadu Daura dauka nyuma mancha dau anyuma mancha de onga ana ninge misaliye Muhammadu Dawi ana leke misaliye mali dauka to chera kerengerale nyana slameya boloka amba fama kwa dau Allahu akbar ambi aleke misaliye mali islameya boloka kerengerale nyana anga mara kono ni koye kulukoro maraye ana Muhammadu Daw ana aleke misaliye kwa daw donso mine chimbo tab chimbo koduru sama baba duru sama sana firima sanjo sandugu ani bashindugu we antale jiliara doani Allahu Akbar. Zindaba. ambe ya sababu mina ni oye ahmadiyya ka sababu ye anga hamiru ambi alefana ni abarake nyogo anaka president anaka missionnaire ambi olu fana fo ko olu ni che ukabara nyuman kelila hamiru naka jama folenko anga ni sigi imbeke kase hake dora ama dimi nyogon koro ama furuku nyogon koro tobilike na umbe inde ko olu ni che kuni gwa Allahu Akbar. okofe ambi barikada ne yere balimawye hal na soro olu te nyamakala ye miunye mikro labe miunye jabarani labe miunbe ka kamera labe hali do be olu bina sebeni o journalist sebeli kenawye ambi foli la se kuna foni di bagawuma ko olu fana ni che olu kofe nebi bo santoro ani karantela bamana ngo na fara ko bega segi kati boyoro la ko nguru ni bitami bwa dinge ko ola kerengerele yana sans délégation sans be segu de fait segu délégation ambi olu bela jelenfo ka ahmadiyya jamakulu befo nganti nyine ne yere ka sababu nyuma ko ni oye Ibrahima Daula Traoré ye nga ahmadiyya soro ale sababu do kado ahmadiyya kono ale sababu do ndole ale naka missionnaire ni oye iseniye ale ni aga barake nyugo ni oye khalifa karakon ye we ne mine chuko nyumana sa ahmadiyya kono mo wala yima donke oluyi o kofe ambade on kle sabasiki komi abeka ke ala de kama alaji Ibrahima ale de neni muso folo ka on déplacer ala kama ala kira koson ahmadiyya bonye koson anye khalifa ye chez chama nga kaye ka fere amakase hake dora o kera bi mo min kero sababu nyima ya ambo barikada wati koroni kama anye wati hake min ke nyogon kan ani atoni min be anye delike nane daba ala fe
Kala rabbukum ad'uni astajib lakum. On y deli kenane. Ala fe abe ala min bolo ni akiba. Amba deli ala fe. Wati min kera sikira. Ani toni min be ko. O frange kono. Amba de anga ke yafa baka ye nyokoma. Anga ke yafa baka ye nyokoma. Amana ke kamin ke nyokona wajibila kasoro ima don. Anye min ke nyokona wajibira ne ya don ko ikwa mandi karsa ngamba ke moko do no fe amana ka fa ngofe anga ke ya fa baka ye nyokoma alakama Allahu Akbar. o anyere ka son ka majiginta ka ke ya fa nyini baka ye nyokon fe alakama ne bi ya fa nyini ke au be kelen kelen fe min bɔra yɔrɔjan ani yɔrɔ surun nin ko in tɛ se ka kɛ ni nafolo tɛ min y'a nafolo bɔ ala ka ani u sara nafolo min bɔra ala k'a kɛ arijana sɔngɔ ye halisa an b'a deli ala fɛ ala ka sɔn batu min kɛra sarakati min bɔra dubaw min bɛ ka kɛ anw y'a kɛbaga ye nka a minɛba ye ala ye yarabi ala k'a minɛ an bɛɛ ma an ka jamana bɛ degun min kɔnɔ ni jalisa in sababura ala k'a kɛ ala kira kanu kosɔn ala k'a kɛ imam mahdi kama ala k'a kɛ an ye kalifa min ye bi sɔgɔma in na ala k'a kɛ kalifa in kama ala k'a kɛ anw ka hamiru min bɛ kɛnɛ kan ala k'a kɛ ale kama a n'a baara kɛ ɲɔgɔn ala k'a kɛ nin sigi in yɛrɛ kama anw ka jamana ala k'a bɔ bolo la ala k'a bɔ bolo la karo gɛlɛn min bɛ yen ala ka hakili ɲuman d'an n'o ma ɔ ni min ma sɔn hakili ɲuman na ala ka don an n'o cɛ ka bamanankɛ barika da min ye umaru muazu kurubali ye kurubali dikɔ ɔhɔn ninnu ti a ɲɛdɔn nka anw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ dɔ dɔn a la ne fa ko ne ma ko n'a y'a sɔrɔ lahara taali tun bɛ kɛ ne ka segin ko ale tun b'a fɔ ala ye ko ala k'ale kɛ bamanan ye ne ko cɛkɔrɔba wala a tɔgɔ kun ye koto ala ma ne ko ba koto ala ma wala yala o kuma jeliya man di wa a ko jeliya ka di ko nka ko bamananya ka di ni jeliya ye bamanankɛ min cɛsirila umaru muazu kulubali alaji ibrahima tarawele ka foli do k'a lase a ma an b'a deli ala fɛ ala k'an ko ɲɔgɔn na ala ka segin n'an bɛɛ ɲuman ye ka taa sigi yɔrɔ ɲuman sɔrɔ ala kira kanu kosɔn ne bɛ yafa ɲini kɛ wasalamu alaikum warahmatulahi taala wa barakatuh assalamu alaikum. Sallallahu alayhi wa sallam. Ok, on dit merci beaucoup à notre frère. Il y a quelques annonces, on va nous les passer. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Premier announcement, c'est une coutume de Jalsa depuis le temps de Imam Mahdi l'Islam. C'est qu'ils ont décidé dans l'année, depuis Jalsa passé jusqu'à cette Jalsa, ils demandent à tous les missionnaires de donner leur nom. On va faire prière pour eux dans la session de culture. Ko kunafoni folo oye wale amin ni kabi imamul mahdi alayhi salam ami alemi jalsa sinzi ko akui barado sigi singa ko o barata dore oye mamu fatula salo jalsa ni nyinanje nyina jalsa furange mamu fatlo franga kono jalsa laban ka kono jalsa nyi mamu fatula o franga kono ahmadu yawla commissioner munum bey no ye lasik dew ye ko bega na ne o ma nun to koy o wula dayna ani ako barna kunje wati mina ko dugo karangale mena ke o tigla mawye wala ko yi kono fona ka yeshi lasik dew ma o anu ka mamuru. Deuxième announcement, ça c'est l'heure de prière, Inch'Allah, 13h20, on va prier. Ko kuna foni wara membe o ye 13h20 ko 13h20 ko amna seli no idari ma teme ni minti mugay am seli inshallah
Donc, salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. C'est la fin de la session. Ceux qui ont leur ablution peuvent rester. Ceux qui ne l'ont pas vont aller faire l'ablution rapidement. On revient pour faire les prières. ko yin sigi kun chele ka ka selji uta ni selji be mununa ko lu saka sabati